la frigo, me fais tirer la tête. Ni te fait denmisɛnnin nama ka sigi fara nin bɛ tulo b'a la. I love you, baby. Je t'aime. Bon, égal, denmisɛnnin i bɛ heure d'u ma u tɛna heure la quoi. A bɛ n'an sɔrɔ. Bonsoir, chef. C'est comment? Oui, ça va. I bɛ mun bolila tan? Excusez, me retardé la donner. Il y a une moto de tien là. Donc, les motos sont glanées. En tant qu'un agent, i ka baara kɛ minɛ a min b'i senna teliya o bɛ tiɲɛ cogo di? Je m'excuse. Bon, et qu'on m'a donné mon terme, enfin, nous m'avons en tout moment aussi qui est là. Mais est-ce que n'i bɔra wagati la i tɛ se yan? Imprévu bɛɛ ka k'a kɔnɔ. Est-ce que n'i bɔra joona i tɛ se yan? Chef, je vous prie de m'excuser. On a arrêté ça. Problème t'a la. N bɛ k'i wele à propos n ka agent ye. Musoman bɛ terrain kan. Latifa. Latifa. Balangono Joe Beko Mari, Kalo mi fotapi, Goni mono negela wari, Olu shiga dashi, Modongo ame cafe mina budoronda. Bonsoir. E mo coucher de là. Ko coucher wa? Coucher fana avec moi. Okay. Ça va. Ne ye dread dɔgɔnin de. Ne bɛ to k'i ye dread fɛ yen. Wagati bɛɛ i bɛ taga. A bɛ saki d'i ma. I bɛ bɔ n'a ye. Bon, ne nakun tɛ nin si ye sa. Ne bɛ fɛ k'a dɔn de. Dread bɛ mun baara la. Parce que ne kɔrɔkɛ de don. A bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ ne ye. A bɛ ne ka école sara. A bɛ wariw di ne ma. A bɛ fini san ka di ne ma. Donc mɔgɔ min don a ka di ne ye ne tɛ fɛ k'a ye problème dɔ kɔnɔna la quoi. I hakili sigi. I y'i bila paix la. I bɛ ka jɔrɔ mun na dɔrɔn i tɛ nin si kɛ pour que ka wari sɔrɔ. Mɔgɔ min don a b'a yɛrɛ dɔn wa a b'a yɛrɛ kalama. Mais n bɛ min f'i ɲɛna dɔrɔn i bɛ ka nin fɛn fɛn fɔ tan tɔ ne tɛ se k'i dɛmɛ quoi. Il va falloir k'i ka taa yɛrɛ ɲininka a bɛ baara min a b'o f'i ɲɛna. Bon, ne bɛ maloya k'a ɲininka olu sugu ninnu na. C'est pour cela que n nana e kɛrɛfɛ ko n bɛ to ka e n'ale ye ɲɔgɔn fɛ. Donc n ko n bɛ e ɲininka walasa i k'a ka baarakɛtaw fɔ n ɲɛna a bɛ wari sɔrɔ cogoya min na quoi. Non, désolé, ne tɛ se k'i dɛmɛ parce que problème familial olu bɛ dan famille de kɔnɔna la. Ça me regarde pas. Ne kɔni bɛ yan ne n'a bɛ business de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais n'i bɛ fɛ ka bɔ ko wɛrɛ kalama i b'o question poser dɔrɔn de yɛrɛ kunna. C'est compris? Sabali n dɛmɛ. Kana jɔra ne tɛ policier ne tɛ foyi. Ne y'a dɔgɔnin dɔrɔn de. Seulement komi a baarakɛɲɔgɔn nin ye ne b'i to i n'a ye ɲɔgɔn fɛ. Donc o kama n ko n bɛ n'i ɲininka. N dɛmɛ i k'an bilasira. Vraiment, je suis désolé. A ka di n ye k'i dɛmɛ dɛ. Mais tiɲɛna n tɛ se. I n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na famille ko olu bɛ to famille kɔnɔna de la. Ne t'aw ka famille na foyi foyi. I fana kana jɔrɔ danna dɔrɔn i tɛ manamana ko foyi de la wa a tɛ kojugu foyi de la. N baarakɛɲɔgɔn dɔrɔn de don. I y'a mɛn? Kana jɔrɔ dɛ. I kɔrɔkɛ tɛ kojugu foyi la, i y'a mɛn? Ni ko ten tɔ ne bɛ taga fɔlɔ. Mais e tɔgɔ? Ne tɔgɔ Morogo. Morogo. I yɛrɛ dun? Ne tɔgɔ de ko Aïcha. Ah, quel joli surnom. Merci. De rien. Donc ne bɛ don quoi? O b'a kɛ yen. An bɛ ɲɔgɔn ta.
Et il travaille avec toi là. Actuellement, elle a un problème. Hein? Je veux que tu veilles sur elle. Il y a que toi là, Radi. Il y a famille. Mais à propos de quoi? C'est un problème familial. Donc, du coup, elle veut abandonner. Mais je sais de quoi elle est capable. Mais elle t'abandonne Kumbo, quoi. Donc, du coup, il faut veiller sur elle. Et qu'il y a que toi là. Mais, voilà, il va piloter donner. Ok, chef. Il y a famille. Voilà, c'était ça. Ok. Et puis, désormais, j'aime pas quand je t'appelle les gars en retard là. Ok. Problème là. Il y a famille. Oui, il y a famille, chef. Il se va. Repos. Chengache. Doro sage bulu. Chala ngale ka daji jago. Kudme. Est-ce que kungo te fɛ ka tiɲɛ? Ale kunkolo tiɲɛ tugun. A fɔ kɛ danger bɛna an bɛɛ faga kɛ. Yɔrɔ nin de bɛ ne cɛ yɔrɔ. Wagati bɛɛ mɔgɔ mana na k'a bɛ solution ɲini dɔrɔn i b'i fɛngɛ k'o ko la ko a bɛ tan a bɛ tan. Tiɲɛ n ka cɛ. E bɛ danger dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Cɛ fanga yira danger la ko don o don sage boli boli. O donna e yɛrɛ k'a lajɛ. A bɔra ka n gɛn. N'a ko a jɔ a kun t'an faga. An ka boli o fana ka fisa ni k'a fɔ ko an bɛ taa jango. Cɛ o tɛ kuma ye sa, an ka boli cogo di? Don o don cɛ yɛrɛ man ka boli yɛrɛ bɔlɔn kɔnɔ. Ne t'o kalama. Ni jɔn y'a fɔ i ko ne ye cɛ ye? Ne tɛ cɛ ye dɛ. Kita cɛ fɛnɛ waati danger kama. Awɔ. Sabula ni danger an fɛn minɛ a b'an dɔ faga. Bon ne ka kuma f'i ye ni se ka ne dɛmɛ solution ɲini a la ne yɛrɛ bɛ solution ɲini n yɛrɛ. Ne bɛna yira danger la a ye cɛ ye cogo min na ne yɛrɛ ye cɛ ye ten. N ka cɛ o y'i kɛra su de. A ka ɲi sa komi ne nana n ka kuma de sari la ne yɛrɛ bɛna wuli ka taa quoi. Est-ce que fa tɛ nin na? A fɔ danger b'a faga kɛ. Walayi bila danger bɛ nin kɛ su ye. E yɛrɛ ne wele ne jatigɛlenba de don. Kɔri lasi ma ko wɛrɛ kɛ tuguni? Ayi, i hakili sigi. O tɛ, nin tɛ lasi ka problème ye. O don la an sigilen yen fɛla la, n dusukasibagatɔ. Den dɔ de ye a gɛrɛla n na. A ye ɲininka, an ye kuma caman fɔ, f'a yɛrɛ nana kɛ teriya ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Ko ka kɛ teri ye wa? Awɔ. Kɔrɔ tɛ kɔnɔ ko teriya ye tile kelen ko ye dɛ. Ka mɔgɔ ye don min dɔrɔn n'a kɛra teli. Teriya t'o fɛn ye dɛ. N bɛna mun f'i ye. I kɔlɔsi bi mɔgɔ la. A man di ye i ka ko dɔ ka bɔ kɛnɛma n'i ma farati dɔrɔn bi mɔgɔ bɛ bɔ n'a ye. Latifa
mun ne donni ma tantɔ ne tɛ ka kuma de fɛ a Latifa han i bɛ sigɛrɛti min mun na n ko denmisɛnninw m'u to ni sigɛrɛti min ne la tila ka taa don fɛn wɛrɛ la an dun m'o fɛn in de kɛlɛli la i kɔni tɛna fɔ ko dusukasi o ta dusukasi dɔ de b'i kan voilà à propos danger an ka kuma la o don i ma kuma tɔ bɛɛ ɲɛfɔ ne n b'a fɛ ka dɔn lien jumɛn de b'i ni danger in cɛ Bram lien bɛ ne ni danger cɛ i bɛ fɛ ka dɔn n b'a fɛ ka dɔn de danger ne grand frère i ko jumɛn mon dieu ayi o tɛ se ka kɛ o ça c'est impossible danger ye grand frère de ye fa kelen ba kelen putain mais mun jumɛn de donn'o ma tantôt i nana ne yɛrɛ sɔrɔ min de donc o dusukasi de bɛ k'i bila sigɛrɛti min na n'o tɛ jumɛn de don e bɛ se ka jumɛn de bila e kun na han n'a fɔra e bɛ fɛn min kɛlɛ la ne bɛ ka mɔgɔ min yɛrɛ ɲini o ka tila ka taa bɛn ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ma Latifa vraiment ko in kɔnɔ ka don ne bɛna fɛn dɔ f'i ye i ye porteur de ye donc i kan ka nin ko in lajɛ diɲɛma jɔli la n'i y'a ta ni dusu ye dɔrɔn i bɛ kɛbali kɛ i ye n ka kuma faamuya n bɛ miiri sinon nin cogo in na tan i tɛ se k'a faamuya ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɛnɛ dɔn e n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so in wa ou bien a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so in ou bien e tɛ taa so de ne kɔni hakili la n'i kɔni bɛ taa so in n'a kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ne bɛ taga so ne bɛ se ka kalo 2 kalo 3 kɛ ni n ye nin kɔrɔkɛ ɲɛdɔn ɲɔgɔn n'i ye musokɔrɔba ɲininka n'a ma fɔ ale y'a ci a b'a fɔ k'a bɔra e bɛ se k'a dɔn o bɛ fɛn min na han o dɔn ka gɛlɛn vraiment mais n y'a f'i ye cogo min na ne segin a kan tuguni i kan k'a lajɛ diɲɛma jɔlen na et puis n bɛ ka douter yɔrɔ dɔ fɛnɛ la moi j'aimerais que i ka musokɔrɔba lasigi i ka kuma n'a ye fɛn in bɛ ko min na a b'a ɲɛ bɛrɛ f'i ye o de ye ko in yɛrɛ kun parce que ne t'a dɔn ne bɛna musokɔrɔba lasigi ko n bɛ nin kuma fɔ a ɲɛna cogoya min na ne n'a tɛ ɲɛ baro yɛrɛ la n'a ye kuma daminɛ dɔrɔn ne y'a f'i ɲɛna i ka polisi ko ni i ka fini ko olu de man di ne ye mais ni n ko sisan n bɛna ɲininka nin ko in yɛrɛ la a tɛ kɛ kɛlɛ ye a tɛ se ka kɛ kɛlɛ i b'a dɔn maa bɛ se k'i masala mɔgɔ lasigi ka ci fɔ a ye ou bien ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma kɛ ni dɔgɔyalima ye bawo masako de don donc o bɛ ko min na ne y'o de f'i ye i ye porteur de ye e kan ka nin ko in ɲɛɲini cogo o cogo ne b'a dɔn i b'a ɲɛɲini ten ne dalen don i la fɛnɛ i ka o kuma ye tiɲɛ voilà problème t'a la n bɛna kana n'a fɔ ko problème t'a la dɔrɔn dɛ ne b'a dɔn tu es capable de tout tu es une femme forte donc o bɛ ko min na mais n ko an ka baara bɛnnen ni recherche de donc e man ka dɛsɛ nin na cogo si de la han mais ne fɛ k'i ɲininka est-ce que musokɔrɔba yɛrɛ b'a kalama k'a bɛ nin fɛn ninnu na point d'interrogation o kini ne yɛrɛ t'o kuma ala mais problème foyi t'a la an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ne balimako de n tɛna se k'i kelen to nin ko in na i y'a faamuya an k'a lajɛ diɲɛma jɔlen na vraiment i ka nin diyara n ye voilà donc n bɛna mun yɛrɛ ɲini i fɛ comme conseil dusukasi kana n'i bila cogo si de la ka na nin manamanafɛn ɲini na nin bɛna ni kɔlɔlɔba de ye an ka société la i y'a faamuya merci voilà donc o de tun don parce que ni i ɲini yan fɛ min ye dɔw de ko n ma ko i jiginna nin fɛ ni dun b'i kelen na dɔrɔn n m'a dɔn i tɛ ɲuman kɛ n'i ka kow ɲɛɲini o n bɛ ko caman kalama a la voilà ala fili muso nin bɔlen don mɔgɔ ɲɛnama fɛ
a yɛrɛ ko n ma k'a bɛna n dɛmɛ pour que lasiga manamana ko ninnu dabila n'a taara u ka so a fana taara ne somɔgɔw fɛ yen ne y'a fa y'a ye n y'a bamuso ye mɔgɔ ɲɛnama ɲɛ kɔni b'a kun tiɲɛ ni ala ka di n kɔni bɛna mun f'i ye i kɔlɔsi dɛ an ma teliya problème dɔ la i bɛ ka na ni problème wɛrɛ i yɛrɛ b'a dɔn an ma tila lasiga ko ninnu na e b'i jɔ ko mɔgɔ ɲɛnama bi diɲɛ na i dalen don mɔgɔ min na n'i b'i kɔnɔna kuma fɔ a ye o tigilamɔgɔ kelen de bɛ tila ka bɔ n'i ye a bɛ n'a fɔ e yɛrɛ dara nin na kosɛbɛ dɛ ne ko muso in o mɔgɔ sugu jumɛn de don a tɔgɔ dɛ a tɔgɔ ye ko jɛnɛ jɛnɛ bɔn n kɔni bɛna mun f'i ye n'i ma ɲɛ a kɔ ka n'i kɔnɔna kuma bɛɛ fɔ a ye dɛ i bɛ fitinin fɔ a ye fɔlɔ k'a jate minɛ awɔ n'i ko ten tɔ n'i ka kuma mɛn i y'a fɔ cogo min na n bɛ n'a kɛ ten ok n'i ko ten n y'a mɛn mɛ i kɔni i kɔlɔsi dɛ n kɔni bɛ mun f'i ye i kɔlɔsi ne yɛrɛ ne ka baara bɛɛ tiɲɛlen don ala ni lasi ka problème hali n tɛ se ka taa baarayɔrɔ la lasi bamuso bɛ n wele ne bɛ fɛ ka dɔn de mun de ye bila ka nin kɛ de han Latifa an k'o bɛɛ to yen mun de ye tigɛ sɔrɔ o foyi tɛ s'i ma ne jaabi bɛ yen jagoya de don ne kan ka ɲininka ne dɔgɔnin de ye ne ka baarako i da b'o la pewu k'o bɛɛ to yen ne ka min f'i ye ni kɔrɔ m'a bila place la dɔgɔnin b'a jagoya Latifa i da ka dɔgɔ ne ka baarako la o ye hakilina de ye n bɛna fɛn min f'i ye i filɛ ka fɛn min fɔ taa n m'a ɲininka n ma b'a bɛɛ kalama ko ma wa n ma ka mun bɛ nin kɔnɔ yan Latifa e b'a kalama k'a fɔ ne tɛ baara la n ma b'a fɔ ne ye n kana bɔ ne bɔra n kana segin ka sɔrɔ n ma na nin wari k'e fɛ n ma ne m'a ɲini milieu kɔnɔ n m'a ɲini jumɛn de kɔnɔ n'a fɔra ne bɛ fɛn min kɛlɛ la ko ne yɛrɛ balima de b'o ko la mɛ n kɔni tɛ dɔw yɛrɛ dɔn i bɛ ko min na n'i m'a dabila ni ne ka mission bɛn'i ma diɲɛ ma don o don balimaya t'a la dɛ n b'i kɛ wo la walayi Latifa i kunna jara ni dɔgɔnin sinon ne ni mun ye mɔgɔ wɛrɛ a tun b'a dɔn min bɛ bɔ a la o y'i da sago o cɛ tɛ yen milieu kɔnɔ min bɛ se ka ne danger minɛ wa o muso tɛ yen fɛnɛ i filɛ ka kaso min fɔ ne tɛ da ka miiri ni kaso yɛrɛ sabula a bɛ ne kunna an siso filanan ye kaso ye i y'a faamu wa o de b'aw kunna parce que o de la a bɛ ka nin jamanaya ninnu ni manamana kow kɛ tiɲɛ tɛ wa mais problème t'a la e t'a ka ɲɔgɔn dilan fɛ n bɛna min f'i ɲɛna n bɛ segin a kan tuguni kɔrɔkɛya t'a la dɛ i tulo b'a la i bɛ ka mun ma min yɛrɛ ta fɔ o de bɛ ka n bana quoi en plus ne tɛ fɛ ka n ka baarako kuma min datugu wa hali sini i b'i ka baarako kuma mɛn da hali sini i tulo b'a la n bɛ k'o de f'i ɲɛna kɔrɔkɛya k'i ta ka bɔ yen nɔ hali sini i b'a dɔn k'a bɛnna e de ma i kunna jara sinon san b'a sɔrɔ i bɛ wo la i tun bɛ t'i bo kɛ pala la kɔrɔkɛya t'a la ne ye wo la Latifa o cɛ tɛ yen min bɛ se ka ne datugu wa o muso fɛnɛ tɛ yen min bɛ se ka ne datugu on verra bien ne de ye danger ok d'ailleurs f'u ka bɔ yan nɔ n ka nafan dɔw kan ka na n tɛ fɛ u ka n'i sɔrɔ yan nɔ a bila i kunna don janya o janya a sebali tɛ quoi kɔrɔkɛya t'a la n bɛ ka segin k'o kuma kelen de f'i ye n'importe Latifa n bɛ min f'i ye walahi bilahi da ka dɔgɔ nin ko la ala k'a don yɛrɛ na balimaya t'a la dɛ ni min bɔra la an b'an sigi k'o la